ka dabne nege kantan ka tabla nege kantan ani kireda o kana chemuka mandi bisigi nama wili ku samedi kuma kafi kono ku bi ana dasi oma o dinge ni obalma kefe mamadi bakorba kuna fi MPK ka fara Sulumani Aidaraka maso kono minyi radio macha fm alire nyama ba kramko Abdou Touré alibea minyi ka jatimine nuke utemene ko kabui minyi Fatmata Tafili ka fara kulu kenuka jawi jalu ali bulube neke ferola wa minyi Sulumani Aidara wa indi soma mbani sabo ni folam ne aywa ni dagure flabla bibulu aywa ibise kufo basite kuna funita ya kama aywa ante temeni bare aywa aywa sigatala anyo defo do mu temeni asebe koro kalara kasogwa ke minyi kuna funi la bilibili utamango ne me ambulo bi kasogwa ke mali alere be danga bingoni na basubi bele jili kulumange sigilelu minyi ni njemukanyi ka kono yasa ubiseka kuna funi jeli so tugumina wallahi aywa ama afolomina uyi swardi bamako wula ale manilu mingoni ye Algérie ma nyamo yi ko lu ko nu ya nyini frangela fanga nyamo fe ko lu bina demeke krenga nyana na fulu ko shiraka yala saminyi urishi alika kere yi kele cheminu ngunda me malika ni we Wagneri yala sa no ba biseka do o baro la chumina awa o bele jele temene ko kabui o minyi Algérie alere masakesa kwa ni ya nyini ka kanu minyi mali frangela fanga Colonel Assimi Goïta ko akasi wa konokoro yala sa kata Algérie minyi alisa benga sebon wa olubi se katanye fe chumina osiri keba ya yira ka fo mingoni kuna funi disira chamani ko lu ko meka yira ka fo Algérie ali konini mali frangela fanga nyemo ku ka hakilo yikili uka kundina yikili asawu yake ko mali rebe tabulo minga ni watina ka bi wati jambo minyi Algérie jamana yi ko utoro me mali koro minyi uka ministri minga bara beneme mali alini jamana wala ko konyo nyina bolimo ali ko ni ayira ka fo ayi na buchama ngonenge mali ko na ko ni frangela fanga ali ko ni zigira ya yira ka fo mali Algérie fakini bakire du ya yira ka fo wati temenuna mami na kalara Algérie bulu Algérie fele tige yasa kasi jatiga wali kebola akaja yasa kasi maraba jugula wa ko minyi mali ko ni ko mali ko ni ulu sebe ko ni ndeme ula ko dilasa ko kuna funde do ko na kayira Algérie jamana yasa minyi kayumando ko nge ko ni yanyi ni furanyira fanga nyemo ko ni be jinga bara uka ukulusizi yela sa minyi mali ali biseka basigi ichugo mingoni na nga minyi Algérie ere jamana nyema ko ni la iri mingoni me ali bulu ali era kan Colonel Assimi Goïta akata Algérie yasa ubiseka sigika kuma do fo alisa malini Algérie ke bar olu biseka kulu sisi chumina limbere jeli temene ko kabui ayira la ka fo minyi urishika kere kene cheminu me no ba wole ko Wagneri wa ko olu fenebe minyi madoka ka olu ta olu bla barala minu mi talike kene ya tigala mola wa alini minyi toblikelo chauffeur olu ni anyogana chama o ko meka yira ka fo uduna na to la Wagneri mo aku bisonga demeta kanyeshi mali kono ne fasiri ngone mbora l'histoire de Bamako ale fasiri joglu bele jeli fe kramgo Aidara ambe Bamako la mo bela jeli fo ambe fasiri reke bare fo basite Kramo Mamadi Babaraba Konate ako furujuguni akuma kacha ngatesa kosebe okeleme oni mali oni parasitaye ne benteke karikadu me boni sebe minu ba pamako intelligent ale ko to di anka premier ministre no oye anka chamasela panga premier ministre ko do sugel ko wala maiga ka ali kintara tamara tamai sinfe aye kuma fo kuma miye Francifama kuma miya ka kalifa toro okele ko fe aka lasi aka barake nyongo aka ministru oluka kuma ko fe akona manya ayere tene kuma koyi kuma dai akera ka to borula bordola sigila mu meke ambarake nyongo yero do fe masiri ke baka kuma lu no yere fi kai kuma kam fo en kibe na ye politiki kuna kuka jamana oni nyonche kai kuma mi fo ka ba yira ka fo
ko politiki faamuya ba ko o dɔɔni ba o tɛ président in na ko ye ko a ye kuma min fɔ ko kuma cɛjuguba kuma min n'a tɛ bɛn maaw ma n'a tɛ bɛn malidenw ma ko wa ko n'ale bɛ kuma anw fɛ kuma bɛɛ k'i b'a ye tɛgɛ firifiri de b'a la i b'a fɔ cɛkɔrɔba min n'a bɛna kangari da a den ye a b'o da cogoya min na ko faransi faama n'a bɛ kuma anw ka faamaw fɛ k'a b'o wale de ta o don o ma bɛn anw ma i bɛna faamuya k'a fɔ ko anw ta ye jɔnna ye ko a yanni an ka minisiri ɲɛma ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ye a ka tagali na diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko ONU yanni o tagali cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko feere dɔ tun bɛ Faransi ni Australie jamana cɛ n'o o ye batonko ye o feere ko la ko l'Amérique jamana maaw nan'u sen don o la walasa ka feere munumunu k'a ɲɛsu yira o ko in kɛra a ye Faransi tɔɔrɔ nka Faransi faama a ma bɔ ni kuma ye kuma min bɛ l'Américains tɔɔrɔ dɛ a bɔra ni basigi kuma ye a bɔra ni majigin kuma ye k'a yira k'a fɔ l'Américains na ko teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walima jamana minnu hakili kun kelenna ye kelen ko nin baara nasuguya in ko a tɛ bɛn fiyewu o tɛmɛnen kɔfɛ a nana ka na se anw ka fanga ma furugufurugu bɛ ani Faransi faama ani anw yɛrɛ ka jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ o nana yira a tila ka yira k'a fɔ k'anw ka fanga min bɛ anw kunna ko fanga min yɛrɛ tɛ fanga ye maliyɛnw ka fanga ye mun ye ko fanga min yɛrɛ ma sigi tiɲɛ kan ko an k'a dɔn k'a fɔ ko fanga in nana ka bɛn ko fanga in jaso fila min kɛra anw fɛ yen san kelen kɔnɔ ko o de wolola ni fanga in na ko o baara kɛlen ko n'a ma ɲɛ o mɔgɔw de sigilen bɛ anw kunna bi ko olu de tila ka kalanbolo di Emmanuel Macron ma o kalanbolo ye jumɛn ko ni tiɲɛni bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ko yanni i ka bɔ i b'a kuma fɔ cogoya wɛrɛ la ko a fɔcogo nɔgɔma o bɛ yen wa a fɔcogo sanuma o fɛnɛ o siraw bɛ yen mun tɛ réseaux sociaux kan na ye Facebook ni Instagram ni Twitter kan na ye ko u ka lasigiden mun tun b'anw fɛ yan nɔ ko Mali y'o de wele k'an ka ci don da k'a ka taa fɔ Faransi faama ye anw hakilina ye nin ye o kuma in kɛlen sa ale fana ye ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ɲɛba ɲini a la ni i bɛna i sara jamana dɔ la walima n'i bɛna kuma sara jamana la k'i ka a sira ɲɛnɛma ɲini min ye lasigiden min fɛ yen i k'ale wele i ka kuma ale fɛ ko Mali ye ni kalanbolo de di Emmanuel Macron ma Mali ye ni kalanbolo de di Faransi ɲɛmɔgɔw ma ko ka tila k'a f'u ɲɛna ko tiɲɛ ko o ye tiɲɛ de ye ko nin de y'a kɛcogo ye nin kun ye Seyidi Penda ka fasiri ye journaliste kɔrɔ kun don ka bɔ BBC la wa kɔlɔsilikɛla fɛnɛ don ni ɲininikɛla fɛnɛ don an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Ayidara ne bɛ n bolo don an da ko a laban tɛ boli de an bɛ taa ɲɔnɔ 22 septembre ale kɔni kumalen kɔni don a yira an bɛ k'a fɔ ɲɔnɔ yɛrɛmarakafo nin waati laban in na ni gɛlɛya tɛ fila ye ni tɔɔrɔ tɛ fila ye ko ɲɔnɔnkaw bɛɛ ka kelen ye a la koyi a sababuya kɛ jatigɛ wale kɛbaaw u bɛɛ ka dandɛmɛ ko dama dama de ta ka ɲɛsin ɲɔnɔ ale sigibaaw kɔnɔ mɔ a ye mɛn k'a fɔ ka wulikajɔw kɛra sababu ye min ye maa caman ye olu bɔnɛna u ni na u tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa caman bɛ yen olu tununa o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa caman fɛnɛ bɛ yen olu sɛbɛkɔrɔ banana ka sababuya kɛ min ye ɲɔnɔ ayiwa ale jatigɛ wale kɛbɔ kɔni ka wulikajɔ ye o min ye fasiri kɛbaa ye a y'a yira k'a fɔ ko n'a yira k'a fɔ min ye diɲɛ basigili tɔnba Nations Unies ale ka bolofara min b'an fɛ Mali kɔnɔ ni o ye MINUSMA ye n'o bɛ a yalasa basigi ka na ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ɲɔgɔn ko yɛlɛma u tɛ a kalama wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ min ye G5 Sahel n'o ye farafinna cɛncɛn ka jamana 5 farali ɲɔgɔn kan k'olu fana ka kɛlɛcɛw bɛɛ yan ko yɛlɛma min bɛ ka kɛ ɲɔnɔ u t'a kalama di wa basiri kɛbaa y'a yira k'a fɔ min ye octobre kalo tile 12 tɛmɛnen ko jate dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ɲɔnɔ ale yɛrɛmarakafo kɔnɔ min ye mɔgɔ 5,500 ani 7 olu kɔni wulila ka bɔ u ka duguw kɔni na koyi wa ko n'an ye jateden ta k'a bɛ komi guwa 900 ani 10 ani 7 olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ jatigɛ wale kɛbaaw kɔni ka
danne be wali wa yeme ka fo a chama woni mi olu nana nyono dugu kono unani nyono dugu kono mi woni ye lokol so ko ni utara u chama woni bismillah wa yeme ka fo ma minu vene bi no lu do ma wore be dugu wore wala olu ye ferene dabali ke ya sa kata u yoro no woni na shirike ba ya jira ka fo ko mi woni ye atoko ni nyuya wa ko usoro la wulika jofe wulika jomi no kera sibi yuzu ale ni jatiga wale kebo ni nyonje siri keba ya jira ka fo sibi min nyono yira mara kafu aduzu gwelem chegele olu yere dama de farale kundu nyonga min nyono ngo fene yi olu jigi de dale kundu ni chegele nunga konga ka yira ka fo jwa kunde be ni ngono min ye jatiga wale kebo ka wulika jodo ko ni sebe min ye ni chegele yi a ko bele jeli bonina unina aida kabino ko ni ngarasa mi ngoni nye dugude toyi bele yele ko ni sigile du ki hajilla tige ka da chegele minunga na fora ka fo ko lu ko ni wulila ka bo usigoro ko ni na fora ka fo ko dangarla ulula ulu bele yele ko ni bone unina mi nye ni yoro dafe dugu ko ni nye ulu shima sigi ko ni nyu ko kusuni kaso ko ni wara nyonga ay wa ka jenze mi nye mariko ale yere sigida ata fara minyi sibi ona ndugu konenga ako udugude famba bele jeli konengula minyi fasili kebai aya yira kafo kunyonga de do ko me ka yira kafo ko yelma ulu ye mali denye walma ulu te mali denye di kwa bitle muba ani durubo ulu sende kata bara yorola minyi uka malu seledu akoni ala koni chi ni tora kata malu furula kuni jati wale kebo ko ni ye ko shumi ko lahara ko lu yele yin ngasa yelma ulu rube jamana jumena ko yelma mali famo est ce o manyi nyonongo ko wa wale ma joro dete nyonongo lawa ko lu ba fe ka do ay woni fasiri mon ngara mi ngoni ni 22 septembre ale fasiri je gulu bele de fe ayidara ambe 22 septembre no ambe o bela jelen fo jati aywa kramo mamani bogorba konate ne ben tege karika do balan kono me boni sebe mi nu ba fama ko love d'Afrique ko an ka ministre mi ni anyashini me an ka jamana ani jamana wara ko nyo bolima ko akbeta mala tama mi na me maro bu jamana ka ase oluka fabala no uye arabaye ko ayi kumala sigike kumala sigi sefe abayira foko an be bolila an ka kalafili mun nɔfɛ o yalima an be wagati min na hali an ka kalafili yalima an be se k'a dɔ ka kuma la an dɔ ka kuma la a tɛ ni a kɛli yɛrɛ ye an da don kalafili yɛrɛ kuma la an be laala mun kɔnɔ yalima an yɛrɛ be se k'an da don a kuma yɛrɛ la wa ko a bɛ k'a fɔ maaw ɲɛna ko don kun fɔra n'o o ye ka kalafiliw kɛ ka camancɛla fanga in ka a ban ka bɛn ni février kalo tile 27 ye san 2022 ko a ko malidenw t'u yɛrɛ don a kɔnɔ koyi malidenw t'u yɛrɛ sɔrɔ ni kuma in kɔnɔ a ye mun da kuma in kan a y'a yira k'a fɔ ko o kuma in de b'a to ale bɛna fɔ tuguni ko anw bɛ wagati min na ko wagati in ka gɛlɛya dan don a ko ale b'a fɔ a teriw ye n'o o ye Marɔku jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka minisiri mun fɛnɛ n'o o ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw bɔli ma k'ale b'a fɔ u ɲɛna ka tila ka lasigi ka tila ka hakilijigin kɛ k'a fɔ ko Mali jamana ko anw bɛ wagati min na bi ko wagati in ka gɛlɛn anw ma an mɔgɔw bɛ wagati min na anw tɛ se k'an to a la k'an bɛ kalafili labɛn ko anw ni maa minnu fɛnɛ bɛ jɛ la n'olu y'anw teriw ye n'olu y'an partenaires ye n'olu y'an ka jamana dɛmɛbaga ye ko u kan k'u hakili to a la k'a fɔ ko Mali ka degun in bilama k'a ka bon kojugu ko i bɛ sigi kɔ dɔɔni i b'a lajɛ ko anw bɛ o degun kɔnɔ o ye kelen ye degun fɛnɛ bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye sigikafɔba ko o labɛnnen bɛ anw fɛ yen nɔ ko min kan ka kɛ ni ka bɛn ni nin kalo in yɛrɛ n'o ye octobre ye ko an bɛ waati min na ko maaw kan ka ɲini ka Mali dɛmɛ wa ko n'i bɛ Mali dɛmɛ u ko u jija anw ka dɛmɛ a ka bɔ anw yɛrɛ fɛ yen ni kungo min b'anw dala anw ka kungo an k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ka malidenw ka kungo malidenw k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye ka malidenw dɛmɛ a bɛ se ka lawaleya cogoya min na o ka kɛ ko bɛna ye kuma janna ni dɛmɛ bɛna dɔn anw ma walima ni degun b'anw kan anw ka teriw anw jɛɲɔgɔnw olu de bɛ bɔ ni u ka dɛmɛ ye kɔfɛ ka na wa ka na n'u ka
u b'a fɛ ka ɲɛ mun sɔrɔ anw ka dekun na u bɛ na n'o ɲɛ fɛnɛ ka o ɲɛ don an kɔrɔ o bɛn n'anw ma o ma bɛn anw ma o ɲɛ de don an kɔrɔ ko kuma dɔ la yɛrɛ i b'a ye a ɲɛ mun fɛn bɛɛ o bɛn n'o bɛ don an kɔrɔ u bɛ na ni kana u bɛ mun proposition mun k'o ye walima u bɛ na ka na anw dɛmɛ walasa anw ka dekun in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na u bɛ na ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ k'i b'a sɔrɔ a fɛɛrɛ ninnu bɛɛ bɛ tila ka tiɲɛ tuguni ayiwa ko n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la k'ale kɔni ka laɲini ko an ka élection ko in k'a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko président t'a fɛ élection in ka kɛ dɛ k'a yɛrɛ ka laɲiniba dɔ ye ka fanga di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni maliyɛnw b'u yɛrɛ dɔn a tigi la maa min ni maliyɛnw bɛ voté a ye k'a sigi k'a fɔ nin ye malidenw bɛɛ ka maa sigilen ye ko a yɛrɛ kɔrɔtɔlen bɛ ka fanga d'olu ma ko wa k'olu bɛ baara kɛ n'o hakilina kelen in de nin tun ye l'homme d'Afrique Masiriba mɔgɔw bɛɛ ka baara kɛlen l'homme d'Afrique mɔgɔ an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn an b'a fasolijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Aidara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko Mali Tribune ko farajɛla fanga ko e ko a tɛna mɔnɔbɔ wa ka dɔ fara a hakɛ kan Sirikɛba y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Mali minisiri ɲɛmaa ni o ye Sukɛli Kokala Mayiga ye ko a ka kunnafoni di dɔ kɔni n sen bɛ k'a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ min ye farajɛla fanga ye dɔ bɛ se ka fara a hakɛ kan dɔgɔkun kelen wa dɔgɔkun fila wa kalo kelen wa kalo fila wa san kelen wa ko a kɔni ma pereperela tigɛ o kɔni na ko o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a yira k'a fɔ Mali ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔlen ma i n'a fɔ bɔra k'a fɔ cogo min na ni o ye Abdoulaye Diop ye ko ale fɛnɛ ka laseli dɔ sɛbɛn k'ale y'a yira k'a fɔ ko kalafili min kɔni bolodalen don n'a kan ka kɛ février kalo tile 27 nata ye san 2020 sa ko a bɛ se ka kɛ ko a bɛ sɔn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a sababuya kɛ ko Mali yɛrɛ bɛ danga min na nin waati in na ni o bɛ tali kɛ lakanabaliya ayiwa ale ni kodama jamaw ko a bɛ gɛlɛya kalafiliw ka se ka labɛn ka kɛɲɛ ni kalo 18 hakɛ kɔni ye ko o de la sa min kɔni ye lakanabaliya bɛ cogo min na k'a dogon tɛ maa si la Mali yɛrɛ bɛ danga min na bi k'a dogon tɛ maa si la a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don min ye tuma min na Mukutari Wani ale to minisiri ɲɛmaaya la ale kɔni ye a yira k'a fɔ min kɔni ye kalafili dɔw kɔni k'olu kɔni kun kan ka boloda ka bɛn ni min ye octobre kalo tile 31 nata in ye san 2021 ko nka ko fo ka n'a bila nin yɔrɔ in kɔni na ko da tɛ ka don o kuma na ko wa min ye Sukɛli fɛnɛ ye waati tɛmɛnenw na farajɛla fanga wasabilenw maaw ɲɛkɔrɔ CNT k'a kun y'a yira k'a fɔ min ye farajɛla fanga hakɛ kalo 18 ko o kɔni bɛna bonye ko nka ko nin waati laban in kɔni na ko tamasiyɛn bɛɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko hakilila min kɔni bɛ farajɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni na ko kɔni ye ka dɔ fara min ye transition ale hakɛ kɔni kan ko nka ko sɔni u ka girin ko ka dɔ fara transition hakɛ kɔni kan u kan ka girin min na o ye fasodenw bɛ degun min na fasodenw bɛ gɛlɛya min na ayiwa fasodenw bɛ kɔngɔ min na ayiwa ani fagalijugu bɛ ka da fasodenw ka cogo min na k'u kan ka wulikajɔ de kɛ yaasa ka fu siri o dan na ko n'o kɔni kɛra sa ko hali n'u ko k'u ka sabula fara a kan min ye fasodenw ye o tɛ kuma ko nka min ye lakanabaliya ye diɲɛ don o don ni min tɛ ka fara a kan o tɛ ka bɔ a la ko n'u tilala k'a fɔ k'olu kana dɔ fara farajɛla fanga hakɛ kɔni kan k'o laban kɔni k'o ye kɔni ye ko ye mɔgɔw dɛsɛlen kɔni bɛna sɔn o kɔni ma ko ɲɔgɔn tɛ kɔni min kɔni ye ko halisa farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'u sen tɛ k'u jɔ jigin fɔra jɔyɔrɔ la dɛ ne fasiri kɔni kɛra Usumani ni Mahamani fɛ Mali Tribune kɔnɔ an bɛ Mali Tribune maaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Usumani yɛrɛ fo n'o ye fasiri kɛba ye karamɔgɔ Aidara jamana in bɛ cogo min na farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw Sɔrasiw dakɛ m'u la depuis u nana fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ u kɔ nka jamana bɛ cogo min na bi jamana a taabolo man ɲi u ka wulikajɔ kɛ u ka caman fara wulikajɔ kan yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na kalafiliw kana giri kalafili ko ka dɔ fara ka dɔ bɔ a la ayi o dépendait don olu yɛrɛ ka résultat de la terrain kan u bɛ baara min kɛ terrain kan dɛ o dépendait don o de la mais aw b'a la ko ka dɔ fara transition kan dɔ bɛ ka fara lakanabaliya kan o bɛ faamuya wa
Karamogo Haidara ne fasiri ayo basite la kana bala ko ya be ka se ko ni biye bogoroba Mamadi bogoroba konate no ya nga karamogo ke ni biya le ga famia ayo kanyo franga donunka karamogo ne be bolo tege karikadu me boni sebe minu ba fa mako indicateur dir nouveau ko glogini ne ka do ikana ko na fralente ki ba so akanka bu jati ko ni kuye chikanye kabo Ghana fama no oye nana akofo ado aleka chika aleka ale nana ni chikanye ni oye adjo bela jelenga chikanye aunga fa fefolo o fa mo bela jelenga kuma ko kuma mi mbada ko olute wuli kabo kuma kan o kuma kan yi kuma kan dumeni ko anga fofolo ka ere do on fe ando ka beni dimashi do no oye octobre kolo clé temps ani wolon blanc ko abina kama tama minye tama kungurunye tama ikonna la makamba da makami ni anato jera kota ko ba ko lute bo makan ko ko oyi jumen ni yi ko anga chama jera fanga ko yota te faraka o kono tane sigi fitini kle tere segoni kle ko atendaka ko benkera ka anka fanga anga kala flu olu bebe ke ka beni février kalo klim muka ani wolon blanc ni me ke ka beni tomatera fanga yere bando yi ko wa ko olu ofo olu te bu makanka ko abena le kana o kuma kan ne ko malido nyina ibina yi o kuma ina ni akala ni kuma ina abesigo dongele ko do oye ni klima fe negatemera abesigo dingele kati aka kata ka jamana kan me ibina ye ko ni bara ina abena sigi kuma ke ni on yere ga president no oye asimi kuma yi abena ke kluba ko kuma yi dun abe mun ga mbora ka mun fo sisa ko oye la série mi no oluba kan ko olute bwa kan ka ale ka kuma kan tere ko CEDEAO ma be ga kuma do bari ale de CEDEAO president ga nyama yi ka ale bena abena no ka kuma de ko kana fo malido nyina ko an kan tilia ka an ga kala tu beke ka beni février kalo kle mu ka ani wolofla sans ba fla ani mugan fla ibina yi ka ko ni kuma infora kuma infora sila sigi mini sigi korolon kunte abenda ko mi sigi ballendo na do fo mako sommet extraordinaire ko be ko ali pama klente mi ma fo ko anga mali de mako be de ko tamatela fangai aka banka beni février kalo kle mugan ani wolonfla bela jelenga kuma kanini ko ale bena ko kana o de di mali duma ko wa kona anga fama munu ma kuna anga nyema munu ma kuna ka ke mali denga na masumale munu be fanga ina ko ye sibilu ye ka se anga finitugo fene ma no ye militaire ko lu kelengene feve be fanga ko ina ko nu ma kala flin ke ka bwa ka bena do ko nu ya bwa do ko u bena nyagi la su ku kelengene bela kuna manya ni kuma infora ko ni kuma ngoni anga famo ye ni me ko me kama do anga famo klo fede ka anga famo ko amado lu klo fe ko olu ko ni be la bena ka akado lu ye ka bena ye ko me ko na masika ke o malido ni ka kuma kan yo fene ko abina munda ka ami ga tatuga abina ka abena ko mi kogodanyo na ne be ka do mali ani jamana ton nunche ka andisiu da nyona ka nyoma pese ka nyoma naje surugane no manyo vamya ati no wade jamana be bulu minga kelefi amero mina suku gelale nuni sira mo manyo vamya surugane gelale ayo basite ko saka ko kuma la jona ko dogo kun na taina ko CEDEAO ni nali ni nana chimu ni akanga na chimu fa onye ko no fora ko dogo kun na tala to ni ku kanga sika boroda wareke ni mun kanga ta malika ma wali mani deme mun kanga do malima aywa iba so ko kuma na ko do feneke ko mali deme ni ku mi indicateur dir nouveau ni ku ga fasiri ko to be sira fekena akera ADP Nouvelle Horizon a fait Diabolo Beladilamu Fou, a fait Diabolo Beladilamu Fou, Walimando, a été la Neve Molodo, Nouvelle Horizon, a Oklimo, Luka, Gafe Kombora, Samba Flanumba,
au ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min ye fasiri kɛbaa ye a y'a yira k'a fɔ Oklui ni ale yɛrɛ sigilen don min ye yuruguyurugu dunkojuguya nganamu o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na olu kɔni ye u ka gafe kɔni labɛn san 2020 sa ayiwa kɛrɛnkɛrɛnyana alamisa tɛmɛnen n'o bɛna octobre kalo tile 14 ma san 2021 min ye Oklui ye ale yɛrɛ ɲɛma n'o ye Mumuni kɔni a kɔni dara gafe kɔni di Furanjala fanga ɲɛma kɔni mɔ n'o ye Colonel Asimi Goita ye ko gafe in kɔni kɔnɔ min ye bamaba maa minnu ye donkojuguya kɔni kɛ cakɛdabaw olu kɔni dɔgɔw kɔni waralen don ɲɔgɔn kan a kɔnɔ u ye nafolo minnu ganamu min ye u sara ye i b'a sɔrɔ dɔw sara ye 50,000 ye nka i b'a sɔrɔ min ye 1,200,000 so ayiwa o bɛ olu dɔw bolo k'i b'a sɔrɔ dɔw sara ye 60,000 ye min ye olu bɛ ka so kɔni zan Senegali Faransi k'o kɔni ye waleya ye waleya min n'a tɛ faamuya tuma min na sa na nin gafe in kɔni dira Furanjala fanga ɲɛmaa kɔni mɔ Colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ ko Oklui u ye nin baara min kɛ a kɛra baara ɲuman ye wa a y'a yira k'a fɔ ale n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min kɔni ye maa o maa bɛ yen jamana a dɔrɔmɛ 1 misikala jalati n'i y'a dun ko a bɛ daraki ka bɔ i la dɛ u ka gafe kɔni di don min na o dugusajɛ juma min ye Colonel Asimi Goita ye a ye kiiri tigilamaw wele Oklui mɔgɔw ka min ye gafe ye a y'a bɔ k'a d'u ma dɛ Bamakɔ siranna dɛ mun kɔrɔlen n'a kun dira a bɛ to palais kɔnɔ awɔ kɛ tiriwari kɔnɔ a dira Asimi mɔ don min na a dugusajɛ a ye kiiri tigilamaw wele dɛ a ko wa ne da t'a la dɛ hali ni yɛrɛ ka maa b'a la a y'a minɛ k'a datugu ni Asimi de ko ten ka bɔ kɔni kɛra sa faamabaw zomba kulew ayiwa karamɔgɔ y'a jateminɛ bi a ko gɛlɛyalen don dɛ wa a maa bɛ yen a bɛɛ jateminɛlen don i t'a dɔn k'a fɔ k'i jateminɛlen don f'i k'i dɛn k'a fɔ k'i bɛ bɔ a ko so dɔw yɛrɛ bɛ wantere la sisan ko so dɔw bɛ ka feere wantere la sisan Sirukɛ i t'a dɔn k'a fɔ ko Colonel Asimi Goita n'a ka mɔgɔ bɛ k'i jateminɛ f'i k'i dɛn k'i ka mobili ta k'i bɛ bɔ est ce que jateminɛ a jɛlen don ayi a jɛlen don a ma fɔ ko dɔw bɔra k'i na komi cɛ kurulen moto a tɔgɔ di mobili taxiw kɔfɛ an bɛ tila ka na an bɛ tila ka na parce que ko dɔw bɛ muso finiw don nka Asimi Goita n'a ka jɛw hali n'i ye permis don i kunkolo la o b'i minɛ dɛ Colonel Asimi Goita kelen ka nin fɔ maa caman kɔni bɛ yen o jatigɛra min ye Asimi yɛrɛ tɔɔrɔ a yira k'a fɔ gafe in kɔnɔ min ye sefa wari miliyari 2 ani 1,600,000 ani kɔ olu kɔni nana mun na maa damadɔni bɛ Mali kɔnɔ o ye maa joli ka kalo sara ye ayi miliyari 2 ni 1,600,000 i bɛ ɲininkali de kɛ a bɛ se ka cakɛda joli labɛn an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka baara joli di malidenw ma nin kɔni kɛlen sa an bɛ yɔrɔ min ko bi sa min ye faamakɔrɔ caman ye yuruguyurugukɛlaba caman o kɔni sirannen don dɔw bɛ k'u dɛn k'a fɔ min ye du tɔgɔ ye u bɛ se ka yɛlɛma maa wɛrɛ tɔgɔ la cogo min na nka fɛɛrɛ sɔrɔ n t'a si la koyi Asimi ko k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kelen ne fasiri kɔni kɛra min ye Nouvelle Horizon ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ayira parce que an bɛ Nouvelle Horizon ɲɛda kura t'o ye an bɛ a fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo ayiwa karamɔgɔ Bɔgɔliba ne bɛ n tɛgɛ kari ka don ne bɛ bɔ ni sɛbɛn ye n'u k'a ma ko l'indicateur de renouveau a ko Asongo anw bɛ taa yen ko Asongo maaw wulila dɛ ko Asongo maaw kumakan a bɔra dɛ kumakan in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu b'a bɛɛ ko olu fɛnɛ ka dugu n'o ye Asongo ye k'a ka bɔ cercle la ka kɛ région ye u bɛ nin taama in ta taama in taara maa 100 ɲɔgɔnna si fɛ ka kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 14 san 2021 taama in kɛra Asongo yɛrɛ dugu kɔnɔ ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu fɛnɛ ka yɛlɛma ka kɛ région ye
ne ko to kelen ay wa o de olu bila la yin na wa ou bien ni lo fune ta me amena Mali yɛrɛ dugu bɛɛ b'a fɛ ka kɛ région ye bɛɛ b'a fɛ ka kɛ cercle ye ana gɛlɛya dɛ bɛɛ b'a fɛ ka kɛ région ye bɛɛ b'a fɛ ka kɛ cercle ye ko u ka laseli in kɔnɔna la u ye sɛbɛn mun di anw ka gouverneur ka lasigiden ma n'an b'a fɔ o ma ko préfet k'u ye u ka taama sɛbɛn k'u y'a d'o ma ko ye wa o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ ka da taama in ka laɲini kan u tila k'a ɲini k'a fɔ u tilala k'a ɲini tuguni k'u ka dugu dɔ bɛ yen n'o o tɔgɔ ye ko Utanguna ko ka kɛlɛcɛw ka sigiyɔrɔ ko k'o dɔ labɛn yen nɔ koyi ko bari i yɛrɛ b'a kalama yɔrɔ in hali kɔsani na a bɔra jatigɛwale maa ninnu jadi walekɛbaa ninnu u bɔra ka waleya kɛ yen nɔ waleya min ye degun lase dugulamɔgɔw ma a kɛra sababu yɛrɛ maa caman yɛrɛ bɔra sigiyɔrɔ la k'u ka laɲini dɔ ye ko ka kan dɔ sigi yen nɔ min bɛ se ka yen nɔ dugulamɔgɔw fɛnɛ ni bɛ se ka lakana cogoya min na ko o y'olu ka laɲini dɔ ye a ko an ye nin di gouverneur ka lasigiden ma ale fɛnɛ ko ale b'a ta k'a doni ka taa di maa min n'a ka kan ko ale kɔni ale b'o kɛ jɛlenya kɔnɔ ko ni ala sɔnna ni tun ye studio tamani mɔgɔw ka laseli ye ka bɔ indicateur dirimo kɔnɔna la Adara ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni observateur ye o mɔgɔ kumanen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka kɛ ni mois de la solidarité n'o ye dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ye min ye farajɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goyita a wililen don a ka baɲumankɛ walew kɔni fɛ o de la min ye Bamakɔ ye sa musokɔrɔba min bɛ yen n'o b'a wele ko Mayimuna Sangare ale yɛrɛ musokɔrɔba ye sa a bɛ komi Bamakɔ kɔni ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ ye bi o t'an ka maramu ye o y'an ka maramu ye o y'an ka maramu ye o kɛlen sa colonel Asimi Goyita a n'a jɛw o de taara musokɔrɔba in u taara lajɛ k'a sɛbɛkɔrɔ fo musokɔrɔba in kɔni a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔlen don sababuya kɛ min ye kuma kɔni ye o ka gɛlɛ a ma koyi min kɔni ye wa hali ni kuma na ayiwa i yɛrɛ ka kumakan mɛntɔ y'a fɛ o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye o de la fɔra o kɔrɔ ale tɛ tɔ to ko la ko kɔrɔ ka na man di kɔrɔ ka na o tɛ se ka jɛ o bi jɛ cogo di kɔrɔ de ka na ka ko a tɛ se ka duman dun ayiwa a tɛ se ka duman kɛ ayiwa a b'o cogo la dɛ o kɛlen ni musokɔrɔba in colonel Asimi Goyita a taara min ye musokɔrɔba in a taa bonyaba k'a ye bonya ninnu na sa min ye birifini girimanbaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye selikɛ tapiw ale ni min ye sagajigi a fara sɔ kan sɔ o ye turulabɔ ta ye o kɔni tɛ bagama ye sɔ ka di turulabɔ ye dɛ n'i ye sɔ ko kuma fɔ tigi tɛ sɔrɔ a la mɛ ni sɔ bɔra ka sigi bɛɛ b'i ta fori ka taa a ye taara sɔ bɔ ka sigi anw ye kunnatɛw de maga ayiwa nka turulakaw olu ɲɛ ni sɔ ɲɛ baasi tɛ an ka tɛmɛ n'a ye ayiwa o kɛlen a fɔ karamɔgɔ ye ko n bolo fila bɛ n kɔ karamɔgɔ bolo tuli k'an bolo fila b'an ne kun fɛ n ko ale bɛ sanfɛ kuwa i ja ale filɛ nin technicien ne bɛ fara i kan ka yafa Sirifu Yafa Deli awɔ karamɔgɔ an tɛgɛ b'an kɔ ye k'i ka yafa ma o kɛlen min ye woro ye sa a ye woro caman kɔni d'a ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sefa wari miliyɔn 1 a y'o di musokɔrɔba in ma a ye mɛn k'a fɔ colonel Asimi Goyita ani minisiri min ka baara bɛnnen bɛ min ye kɛnɛya ko n'o ye minisiri délégué Umaru Jara ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani min ye président a yɛrɛ dɛmɛ jɛkulu caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan n bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye colonel Asimi Goyita ayiwa a ka danama min yɛrɛ bɛ a kɛrɛfɛ ayiwa a ye o kɔni bila ka taa min ye Bafulabe ale yɛrɛ yɛlɛmara kafo la octobre kalo tile 6 tɛmɛnen san 2021 tuma min na sa ni o kɔni dara a yera k'a fɔ u ye tile 1 kɔni da Bafulabe ale CSCOM kɔni na mɔgɔw kɔni i bɛ taa i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ni bana o bana yer'e la o tile 1 kɔni kɔnɔ o bɛ furakɛ k'a ban k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 i m'o bɔ hali ordonnance a bɛɛ
Colonel Asimu Guita ala kani nyono chaya a yoro no ide mamina no ko ngira sa Colonel Asimu Guita alere musoba mi blagata no yi Colonel Bajalo Turi ne ma fuye ngone shogo ndamena ati ban fi ni ma to la kaya ibora ka ya pati sisa hagato ayo basite ayo mi temera ni gane data Colonel Bajalo Turi ija shorif ma lere bulu kwa lere do Asimu mo kwa ka shoy ba Mamina no kera ye fere ne dabalike mi woni baflabe ale seskom corona koni ye utara ni fura chamanye ata ko bla mi ni baflabe ale re seskom kono ya sa mi nye ko kedde menye kregre nyana kanyesi ni kaloimo ni uye krefede kredi kaloy nangwa mo ko mois de la solidarité mamina sa no ko ngara mi nye Colonel Bajalo Turi akoni ayira ka fo ko ne mulika jon nu na to sina mali seleke nani bela jelila ne fatiri mon ngara Ahmadu Kanta fe minye l'observateur ale corona ame observateur ma bela jelen fo ame fasiri ke ba ele fene aywa mamadi boroba konate ka ne ni ngoforo ye ba mona ye waye jume ne manga dio ni ko ne konate ko ne manga sa we manga ye uta fajme aywa basite so mina me we sirifu yoruga don wate selilu adia ko ko ne afele ko ne me ko morti doke Corona tigiti doke adondo masi ko adia ko kuma sira ngo sirifu ga do wati sira yalla so ayo basi da me doke ayo me nani donga me sara bi anga do me sara sawali tiwa basi te kramo wali borba ko nati ne benteke karkadu me boni sebenye minto yi Mali horizon Ameta ko Samori Touré ko boli ko to wi ko boli te dangere Samori boli la mais Samori segina de mo fo fo ka daka ay boli de bashi boli ko fle chabe bolle kuma la nyo de o e bi mina me fene fuye chabe sega bolle bam mana ko boli be chala bam mana fale anima era so o te boli ala mo na untara kele yo la ma siriri sirga eldo bibi wiye sirifu olu bi inshallah de do nga kele daga aw te sirifu tawo de ayo basi de ko Kema Iber Koulibaly ko muto taxi do wa ko walima taxi ki kuru kuida o ko fe ba ko jega uzu o de do wa ko walima aye yero ni mana muso ka zerebu walima aw me fini mun do muso be fini mun do ko nyera o datu ki yere ka muso ko de do wa ko mama ko ado ne ko wakabulla ay abulla mun nye Kema Iber Koulibaly ke bamana Koulibaly ko bamana do ko Koulibaly ma fa dozo do wa be mo fa dozo do nela ko mo sega do babya ayo ko fasiri ke ba ko ayi kuma la seke ayi fasiri do bla ko fasiri ko nala amina ira ka ko wakati jan temera ko ma ko be dogo ni kuma la ko ka fo ko wa ko ale ko ni ka password no ya ata ma sebe ko umnera lela on ka kla ka fa yana ko akana bo an ka duwin ko no ko ye maliye kan an boro la sa ko sisan ta jume ko maw be afola pambe ka ale bolila apene fasiri ke wala sa ka maw la dunya ka maw la dunya kale ma boli mais fasiri kera ka to yoro jume an woni kuma pleni na ma bola be mi an mi kuma la yine ni fasiri ke ay fasiri ke ka to yoro jume aywa basite ko na meta ko fasiri kera ka beni to ko temele ko ibaye ni an ga president ko an ga president o jume IDD Union pour la démocratie et le développement au parti. Aw ka président e be idée là. Ambe journaliste parti là. Ayi de ande parti là. Journaliste ayi ande parti là. C'est pas Iber taw anga parti ya. Ou bien ande taw parti. Ayi anga parti te. Ambora ko bari. Ka bolla mi ama bolli. Boli kuma ngoni mi ga fo ka to jamana ko ga. Chema ni ma boli sa Iber
ibe yɔrɔ min na boyi k'i yɛrɛ jira la komi a yɛrɛ bolo komi boyi k'i yɛrɛ bila kiri tigɛla mɔgɔw ka bolo kan komi a bolila sɔsɔli ka ban komi a bolila a fɔra k'e bolila e yɛrɛ ye communiqué k'a fɔ k'i ma boli cɛman e bɛ yɔrɔ min na sa e k'i yɛrɛ jira sa kɛ i yɛrɛ jira ayiwa a ko b'o cogo la dɛ kuma kɔni a ɲuman don kuma kɔni sera hali n'a yɛrɛ ma kuma sɔrɔ a kanuba dɔ ye kuma in sɔrɔ mun bɛ se k'a las'a ma a k'a yɛrɛ jira ne bi cɛman min kɔni dɔn boli ka gɛlɛn o ma dɛ nka i fɛnɛ k'a faamuya boli fɛnɛ bɛ cɛya la nka n'i fɛnɛ bolila ka jɔ a la ko n bolila o fɛnɛ bɛ cɛya tɔ dafa e ma ye ne ko i ma n ko boli bɛ cɛya la nka n'i bolila ka jɔ a la k'a fɔ tiɲɛ na n bolila o bɛ cɛya tɔ dafa dɛ nka ka boli ka tila k'a fɔ i ma boli bon mɔgɔw tununa wa cɛ ma mɔgɔw tununa n jɔra la yanni i k'a fɔ n jɔra boli la i ka segin ka na ɲɛ kelen wa segin ka na dɔrɔn i ka n'i yɛrɛ bila kiri tigɛlamɔgɔw ka bolo kan basi tɛ ko nin kuma in ko a ye nin laseli kɛ k'a fɔ ni ale ye parti jɛkulu fɛnɛ ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ o ma ko leader don leader jɛkulu la jɛkulu min tɔgɔ regroupement action républicaine pour le progrès k'a ye o fɛnɛ ɲɛmaa ye a ye laseli u bɛ ka juguya nkalon tigɛ ka d'ale la u bɛ ka nkalon jugu tigɛ ka d'ale la k'ale bolila ko ka d'a kan ko anw ka kɛlɛkɛcɛw ka finiko n'u ka kɛlɛkɛminɛnko ko wagati min na ale b'o minisiriso kunna ko baara dɔw kɛla n'a bɛ f'o ma loi d'orientation et de programmation militaire ko ale ye dunni kɛ yen nɔ ko o kama ko o ye maaw bɛ ka nkaloni jugu tigɛ ka d'ale la ko wa k'ale b'a fɛ ka boli fanga de ɲɛko ye a bɛna yira k'a fɔ ko o kuma min n'o filɛ ka fɔ nin ye ko maa ko k'ale bɛ ka boli fanga ɲɛ ko an dun bɛ wagati min na ko sɛbɛn dun m'ale yɛrɛ sɔrɔ a ka so fɔlɔ ko sɛbɛn min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw mago b'ale la. Cɛman b'a ka so de wa a ye kuma caman min na a b'a ka so wa. a ko ten dɛ ko kiiri tigilamɔgɔw ma sɛbɛn foyi d'ale ma mun bɛ se k'a yira k'a fɔ ko ale bolila ko bari ale bɛ taama min na ko kabini ale ye an ka jamana ka baara bila n'o tun ye minisiriya ye ko ale yɛrɛ ka kɛnyɛrɛye baarakɛda b'a bolo o baarada in de kama ko ale bɛ taama la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bari ka d'a kan ale k'o baarakɛ yɔrɔ in ko o tɔnɔ bɔba ko o tɔnɔ bɔyɔrɔ o dugu o caman ye Abidjan walima Côte d'Ivoire ye ani Guinée ye ko n'a ma ɲɛ b'o cogoya la k'a kɛra diyagoya ale ma ale ka taama ni dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko o tɛ k'a yira maaw la k'ale ma boli k'ale b'a ka baara la wa. ayi mais cɛman fɛnɛ a ka voyage ka ca mɔgɔw m'a dɔn dɔɔni a ka voyage ka ca nka n'o y'a sɔrɔ i bolilen don fɛnɛ i ka jɔ a la k'a fɔ k'i boli mɛ n'i boli in dɛ yɛrɛ na a dun ma jɔ a la fɔlɔ dɛ ko k'a ta kunun na fo kana se bi ma ko ale ma bali a ka bɔli la ko wa ko ale ka sɛbɛnma minɛ la mun bɛ se k'a to ale bɛ to jamana in kɔnɔ ko ale kɔni ye hakilila tigɛlen don i b'a fɔ ko ŋɔmi yirala mɔden ko aucune mesure d'interdiction aucune demande de convocation. n'o kɔni don sa donc a bɛ komi kunnafoni dɔw fɛnɛ bɛ di minnu fɛnɛ jɛngɛnen don a bɛ se ka k'o ye mais kiiri tigilamɔgɔw ka fɛngɛ sɛbɛn kɔni ne ma o ye awɔ ne kɔni ma o ye officiellement k'a ye k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni m'a nɔfɛ ma o ye fɔlɔ. a ko a yɛrɛ ka kuma o ye ko sɛbɛn foyi ma se ale ma sɛbɛn min b'ale ka bɔli bali Mali kɔnɔ wa sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko ale ka taama sɛbɛn ko olu minɛla ale la ko foyi ma se ko o foyi ma se ale ma ko foyi ma se ale ma koyi ko nka ko ni nkalon jugunin min bɛ ka tigɛ ka d'ale la nin ko ale b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima anw ka cɛmancɛla fanga maaw ko yalima u t'a fɛ ka ni fɛɛrɛ ninnu ni fɛɛrɛ caman wɛrɛw tigɛ walasa u bɛ fanga mun kunna u ka se ka maa kunna wa ko bari k'u b'a fɛ ka o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka malidenw na ɲinɛ kun belebele kɔ kun belebele ye jumɛn o ye ka fanga bila don mun fɔr'olu ɲɛna ka fanga bila ka bɛn n'o ye ko yalima ko laɲini dɔ tɛ ka maaw laɲinɛ olu kɔ wa ko ale b'a yɛrɛ ɲininka nin ye politiki ko kɛlɛ ye wa ko walima nin ye ko jumɛn kɛlɛ bi ye. ɲininkali bɛ yen yaasa k'ale tɔgɔ tiɲɛ bari ko fanga ɲini mun bɛ ka na ko ale ye fanga ɲinibaga ye ko wa k'ale dalen b'a la ni fanga ɲini in kɛra ale garisɛgɛ ka bon. cɛman a ko ten dɛ ne hakili la cɛman delila ka présenté wu. a b'o perspective bɛ yen dɛ. cɛman delila ka présenté wu. a delila ka présenté. y'a ye a delila ka présenté. awɔ. an kɔni an bɛ dugawu kɔni kɛ halisa ala ka na ni bɛɛ y'an ka jamana kɔnɔ. awɔ ayiwa basi tɛ
Moi, il y a il est serein et déterminé à jouer le rôle de citoyen et de politique. Ok. Ko ame wati mina ame wati mina ko ale koni ka ale akilla tigelen do ale koni dalemba la ale ka jamana dinya bara ale bo ka ke to la wa ale ka politique to nyemoya ka ale bo fele ka ke to la ko fɛn fɛn bi ka tige kuma fɛn fɛn bi ka fɔ ale ma ko ni bɛɛ ye galonjuguni ni mun bi ka dale la walasa ka se ka ale tɔgɔ tiɲɛ ko wa ko maa mun bɛ nin baara in na ko ale dugumamɔgɔ do koyi ko u tɛna kun ale la. Awo parce que a ko ni kuma ninnu ko ale kulubala ka bolila a bɛ tila ka na kulubala ka kɔni n'ale kɔni bolila a bɛ tila ka na k'ale ka baara kɔni ale b'o kɛ ale bɛ jateminɛ a b'o kɛ wa a bɛ faamuya mun b'ale ale ka faamuya mun ye a bɛ se ka mun fɔ Mali dilan na a bɛ se ka mun fɔ malidenw dɛmɛli la k'ale kɔni b'o fɔ ko wa k'ale tɛ yɔgɔyɔgɔ ko ale tɛ yɔgɔyɔgɔ maa fɛ ko nin kumani minnu bɛ ka fɔ ko nin kumani ninnu ko ninnu t'ale sɔrɔ koyi ko bari a bɛ ka yira n'i kɛra sanfɛmaa ye i bɛ duguma kuma i bɛ kɔlɔsi o la mɛ kana to duguma kuma ninnu ka ku i la koyi. Ni sanfɛla sɔrɔ i ti to yen. Ayiwa a ko ten ko ale kɔni ni jɔnw bɛ ka nin kuma fɔ ko bari ale ka parti maaw ani ale bɛ tɔnjɛkulu mun kɔnɔ ko olu bɛ ka wuli ka kuma camancɛ fan maaw fɛ k'u ka fanga bila kuma la ko yalima o kumani mun fɛnɛ bɛ sen na ko o de ka mɔgɔ k'u ma tɛgɛ ɲɛsin k'ale ma bari ale ka parti maaw maa min ale ka parti n'o o ye kɔnɔni jɛman colonne blanche o tɛ kɔnɔ jɛman ye ni parti minnu taamasiyɛn ye kɔnɔ jɛman ye ale o ɲɛmaa ye ale ye parti jɛkulu minnu fɛnɛ faralen ɲɔgɔn kan o fɛnɛ ɲɛmaa don ko olu bɛ girin ka jɔn min na walasa ninnu bɛ se ka fanga bila a kuma la ko yalima ko o laɲini de tɛ ka o sababuya de m'a to ninnu wulila ale nɔfɛ bi wa. Ayiwa kuma kɔni tun ye nin ye ni tun ye fasiri fɛn ka mɔgɔ min ka fasiri ye an ye ni sama ka bɔ nouvelle Mali Horizon Mali Horizon b'aw kun ka fasiri ye nin ye fasiri jɛkulu b'a bɛ ka fasiri don. Mali Horizon an m'o fɔ ka waleɲuman dɔn Aidara ne bɛ Molo don la lettre du peuple ale kumanen don an bɛ taa Kɔrɔwari jamana na Arabɛki ko ko ale sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don Kɔrɔwari nin waati na ka sababuya kɛ min kɔni ye an ka fasoden minnu sigilen don Kɔrɔwari a bɛ waati jan bɔ olu kɔni bɛ k'a ɲini k'a fɔ min ye Arabɛki ye ko ka taa kɛ Kɔrɔwari yaasa min ye u ka sɛbɛnkow ye olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kɔrɔwari kɔnɔ tuma min na sa ne kɔni kɛra ko a ye mɛn k'a fɔ ko Arabɛki fɛnɛ bɛna kɛ fɛlɛ ye maliden min bɛ Kɔrɔwari ayiwa olu jate dakɛɲɛnen bɛ se ka dɔn cogo min na ko laɲini dɔ ye o ye ko nka min ye baara in ye a n'u donnen ye Kɔrɔwari kɔnɔ ko gɛlɛya caman don b'a la dɛ k'a sababuya kɛ min kɔni ye ya musokɔrɔ a ye mɛn k'a fɔ ko min ye an ka fasoden minnu kɔni bɛ a baara kɔni na ya musokɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u bɛ k'a kɛ dɔ ka kuru kɔni kɔnɔ n'o ye Namori Bagayoko ye ni ale yɛrɛ bɛ sigida la sigida min ayiwa n'u b'a wele ko Julabugu ya musokɔrɔ ko yen kɔni ko min ye yuruguyurugu ko gɛlɛyalen don Arabɛki ko la k'a sababuya kɛ min ye Arabɛki ye ko fasoden bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama Arabɛki fu falaki don gansan i tɛ dɔrɔmɛ bɔ walasa ka Arabɛki kɛ dɔrɔmɛ i t'a bɔ dɔw bɛ kɛ wari ɲini sira ye ko min na de Kɔrɔwari ya musokɔrɔ ko a ye mɛn k'a fɔ ko kɔni bɛ ka min kɔni sigi sen kan o ye de maa o maa ne b'a fɛ ka Arabɛki kɔni kɛ 400 e b'o di o bɛ 600 minɛ dɔw la 1000 bɛ minɛ dɔw la wa k'a ye mɛn k'a fɔ dɔw la tile kelen u y'a kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ min ye septembre kalo tile 23 tɛmɛnen san 2021 tile kelen kɔnɔ u ye 120,020 sɔrɔ tile kelen o de minɛna Maliɲɔnw na nin bɛɛ ye malidenw ka wari ye malidenw ka wari minnu bɛ taa dɔrɔn m'a fɛ ka faso sɛbɛn ta tile kelen 120,000 kiri tigilamɔgɔ ye mun fɔ nin ko la tile filanan u ye 90,000 u y'o sɔrɔ donc ni y'olu ka entreprise dayɛlɛlen ye quoi nin ko sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don nin gɛlɛyara
jamana in kɔnɔ n'i ye maa o maa ta ka bila baara min na o bɛ bɔ f'a ɲini o la. a danaya mɔgɔ de b'a fɛ ka ban. parce que hali ni ambassadeur y'a kɛ k'a ɲɛ ambassadeur da ye ka da mɔgɔ dɔw de la ale t'u nɔfɛ o jagoya. o kɛlen sa min kɔni ye Korowari yɔrɔ caman ye k'a ye mɛn k'a fɔ arabu ko k'u bɛ k'u dɛndɛ ka wari minɛ mɔgɔw la tuma min na sa ni o kɔni kɛra min kɔni ye ɲininkalikɛla ye ale ko ale b'i yɛrɛ ɲininka min ye Mali ka lasigiden min mɛ Korowari ni o ye ambassadeur ye Usumani Agi Irisa ko yɛlɛma ko a bɛ nin galama wa ka sababuya kɛ ko a bɛ nin waati min yɛrɛ kɔni na min ye Usumani Agi Irisa ko a yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲini na ka sababuya kɛ min ye funufunu min wulilen don o bɛna taa ni a ye wa walima ni o tɛna taa ni a ye wa ko maa tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn nka min ye fasirikɛbaa ye ale kɔni ko n'i y'ale yɛrɛ ɲininka a bɛ se ka kɛ ambassadeur ye a dɔn tɛ nin na nka a bɛ ka danaya da maa minnu kan sifinnaka minnu kan olu bɛ k'u dɛn ka nin baara jugu de kɛ yaasa ka na nin tɔgɔcɛn kɔni ye ko nka ko segin kan ka kɛ k'a fɔ arabɛki Korowari dama tɛ dɛ hali Mali la yan dɔw ka tɔrɔmɔɲɔgɔn na ko ni mi cogo dɔ ko dɔw b'u dɛn ka wari min na dɛ ni Mali la n delila ka mɛn 2000 segin tɛ ko k'a fɔ ka segin a kan arabɛki de ye fufu ye dɔrɔmɛ 1 di bɔ a la malidenw y'a mɛn n'i taara ka bila a baara la sara min fɔr'i ye n'a t'i bɔ démissionner i bɛ bɔ a la ɲɔntɛ n'i minɛna kaso direct don dɛ a y'a sɔnni don Asimi ye nin waati in na koyi ayi n'i minɛna kaso direct don dɛ ni fasiri kɔni kɛra a bɔra la lettre du peuple kɔnɔ la lettre du peuple an bɛ a fasiri kɛbaa ma bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔgɔrɔba Konate karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ kari ka don ne bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko kabako kabako nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye mun ye san 71 ale ye donso ɲɛma ka taa Malala mun ye Soleta ale yɛrɛ bɛ Bafulabe mara fɛ ko a bɛ i n'a fɔ min ale de tora ji la jɛgɛminɛ la n'i ye donso ye jɛgɛminɛ kɔni na o ye kabako ye dɛ ko sogo tɛ kungo kɔnɔ wa o ma sogo tɛ kungo kɔnɔ wa donso jɛgɛminɛ la kɔni o ma sogo tɛ kungo kɔnɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ ko a kɔni ɲininiw binna sen na ko mɛ mun sera ka ye k'o kɛra a ka samara sengelen de koyi kabako samara sengelen k'a ni a tun bɛ kurun yɛrɛ kɔnɔ kabako filɛ k'olu de filɛ ka ye koyi n'u ye kabako mɔgɔw ka fasiri ye karamɔgɔ Bɔgɔrɔba ne bɛ nɛgɛ don kabako fadunuya farangaba min ye ko kojuguba dɔ kɔni kɛra Abdala ye ko a sɛbɛkɔrɔ gwɛrɛla kojugu ka sababuya kɛ min kɔni ye Kadijatu Fane ayiwa ne ale yɛrɛ denmuso tɔgɔ ye Mariamu Ture olu kɔni bɛ étage sanfɛ a yera k'a fɔ sa Kadijatu Fane n'ale yɛrɛ ye denba ye ale tora baara la k'a sɔrɔ den bɛ sunɔgɔ la ka den to sunɔgɔ la sa ja den de wulila ba ɲinɛbaatɔ ka sɔrɔ ka gɛrɛ balikɔ na k'i gulɔ o la den yɛlɛla den yɛlɛlen den y'i sɛrɛkɛ o sanfɛ ka bɔ étage sanfɛ ka na kɛ duguma pip o kɛlen sa min ye den ye kunkolo de don wa kɔ de don wa k'a de don wa Ala o kɛlen u ye den ta wɔrɔnin bɛɛ ka taa n'a ye Gabriel Ture la a sera yen dɔrɔn a ye diɲɛ to k'a bɛ ɲini denmansaw fɛ a y'a jalo denw na waati bɛɛ lajɛlen la aw m'a ye cogo o cogo la a y'a jalo denw na a y'a jalo a denw i m'a ye muso tora baara la den dalen bɛ so kɔnɔ a nana yɛlɛ balikɔn de kɛ ka bɔ ka bin ayiwa waati n'a ka waati Ayidara an bɛ bi ta jɔ yan